An balima bamanankanmɛnnaw an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ko nin ye aw ka bamanankan kunnafoni a waati o silen ye bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na min ye kurantigɛ a bɛ ka caya bamakɔ ani fan caman de fɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi in na o ye yɔrɔ jumɛn ye o ye gawo marabolo ye moti marabolo fo ka taa bila kɛnɛdugu marabolo yɛrɛ kɔnɔ n'o ye sikaso faba ye ka sanga n'o ye maa caman kun bɛ k'u ka jɔrɔna kun jira ka saga ni kurantigɛ ye kɛrɛnkɛrɛn min ka jugu n'a bɛɛ ye o de ye bamakɔ fɛ yen sabula bamakɔ y'a jira k'a fɔ ni kuran tigɛla a bɛ se ka tile fila ɲɔgɔn kɔ kama sɔrɔ kuran mana i bara o de ye fɛn ye o ye maa caman kun kamana gan an b'a jira k'a fɔ nin waati in na hali ni jamana maa ɲɔgɔn kun bɛ ka wulikajɔ kun sabati walasa malidenw ka se ka lafiya kuranko la i ka dɔn k'a fɔ a gɛlɛya dan tɛ jango an bɛ waati min na fɔ sisan ka sanga ni kurantigɛ fana ye min ye mɔtikaw olu fana bɛ k'o dabɔ fili kɔrɔ sabula mɔti o y'a jira k'a fɔ nin waati in na min kɔni kurantigɛ ye jɔn wala a kɔni bɛ ka caya nin waati in na mɔti yɛrɛ kɔnɔna na ko maa caman ka fɛnw de bɛ ka tiɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya firikotigiw olu kun bɛ ka d'a ma kasi diɲɛ ma don o don ani baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnna min ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye olu kun bɛ k'u ka jɔrɔna kun jira ni kurantigɛ ko in na an bɛ don min na fɔ bi na o hukumu kɔnɔna na min fana ye gawokaw ye olu fana bɔra k'u ka nisɔngoya jira jamana maa ɲɛmaaw la k'a jira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ tile dama dama tɛmɛnen kɔfɛ ni kuranko min n'a ma sabati gawo marabolo kɔnɔna na olu tɛ n'o sen don ko in na ka sabu kɛ ko jamana maa ɲɛma kɔni bɛ ka min kɔni labɛn min baara kan ka daminɛ kalo tile 11 ka taa kuncɛ a tile 18 la san 2023 an ka jamana yɛrɛ fan caman de fɛ gawokaw y'a jira k'a fɔ ni kuranko kɔni ma sabati i ka dɔn k'a fɔ olu sen tɛ jamana ko la abada ko ka sabu kɛ ko kurantigɛ i ka dɔn k'a fɔ a dama kɔni tɛmɛna gawo marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na ka sanga ni dɔgɔkun tɛmɛnen min ye conseil de sécurité des nations unies olu ye gafe min kɔni bɔ k'an ka jamana maa ɲɛmaaw k'o la gosi k'a jira k'a fɔ o ye fagali cɛjugu kɛ mura min kɔnɔna na a jira k'a fɔ ko maa 500 bɔɲɔgɔn olu de bɔnna o nin na a bɛ cɛ kunda i n'a fɔ muso kunda ani denmisɛnnin kunda o kɛlen kɔfɛ min ye olu ye gafe min kɔni bɔ ka jamana maa ɲɛmaaw k'o la gosi k'a jira k'a fɔ olu kun sɛgɛn bɛ a la ko jamana basurasilaw k'olu sɛmɛ ni baara cɛjugu in na an bɛ alu dɔrɔn k'a fɔ o nɔngɔnni bɛɛ min ye an sigiɲɔgɔn jamana burukina faso olu fana bɔra k'u ka dɛmɛ ani ka dɔn k'a fɔ hakilisigi kuma ka kɔnkɔrɔmadoli k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma k'a jira k'a fɔ ko olu bɛ mali dɛmɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ wa u ni mali bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina kelen k'a jira k'a fɔ ko o ne kun bɛ ka min kun fɔ ka ɲɛsin mali faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ko ye fagali cɛjugu kɛ mura k'i ka dɔn k'a fɔ olu kun ma jɛnɛ a y'a baara ko nin ye nkalon dugubila nkalon de ye ko ka da jamana maa ɲɛmaaw la an bɛ don min na fɔ bi na an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na burukina faso o ka kuma lasela n'o ye u ka ka kuma lasela ye ale kɔni bɔra ka burukina ka dɛmɛ ani burukina ka kɔnkɔrɔmadoli ne k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ma n'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa faransi jamana kan an b'a jira aw la k'a fɔ farafinnaden caman de bɛ yen bi minnu kun sigilen don k'o tulomadɛ ka sanga ni Nicolas Sarkozy a ka baara la ka sabu kɛ Nicolas Sarkozy n'o ye faransi jamanakuntigi kɔrɔ ye min ye farafinna jamana caman yugujugu an bɛ don min na fɔ bi na fɔ ka taa bila a ka fanga ban waati la an b'a jira aw la k'a fɔ maa minnu hakili ka bɔ o b'a jira k'a fɔ ko Mohamed El Kadafi ni ale tun ye Libi jamanakuntigi ye ale ni Kadafi kun jɛnna n'o ye Nicolas Sarkozy o ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko min ye Nicolas Sarkozy ko Mohamed El Kadafi ko de ye Nicolas Sarkozy tumana min na a y'a kanbɔ jamanatigiya nɔfɛ ko Mohamed El Kadafi ko a y'a dɛmɛ kosɛbɛ ka nafolo ka jibila di Nicolas Sarkozy ma a ka se ka campagne kɛ faransi jamana kɔnɔna ka se k'a kɛ jamanakuntigi ye nka kamabɔ karila ka dɛnɛ sɔrɔ ko min ye Mohamed El Kadafi k'a tila ka janfa Nicolas Sarkozy fɛ o Nicolas Sarkozy kelen min n'a ye farafinna jamana caman de yuguyugu ka farafinna jamana ka dɔn k'a fɔ ka ni basigibaliya ye farafinna jamana caman kɔnɔ ka maa caman fana a kɛra sababu fana ko ka maa caman fana bɔnɛ a nin na farafinna jamana caman kɔnɔna na ko n'i ye kɛlɛ fɛn fɛn ye bi jamana caman kɔnɔ bi ko a ju a bɛɛ bɔra Nicolas Sarkozy la o Nicolas Sarkozy kelen
Faransi kiiritigɛlamɔgɔw kun wuli bɛ a nɔfɛ k'a ɲɛɲini k'a jira k'a fɔ ko a tɔgɔ kɔni bɛ fɛn caman na minnu kan ka da kɛnɛ kan. O fana ye dɔ ye jumɛn ye ko min ye k'a fɔ Muhamɛdi Ali Kadafi Nicolas Sarkozy a tɔgɔ dɔw bɛ o la fana fɛn wɛrɛ caman de bɛ yen Nicolas Sarkozy ale fana tɔgɔ nɔgɔ jugu de bɛ o la min ye Faransi kiiritigɛlamɔgɔw olu kɔni bɛ Nicolas Sarkozy a nɔfɛ ka se ka a kiiri nka min ye a ka avocat ye olu y'a jira k'a fɔ olu ma jɛn n'a ye abada ko nin ye dubila nkalon de ye ko ka da olu ka président kɔrɔ la n'o ye Nicolas Sarkozy ye an b'a jira aw la k'a fɔ a ka avocat y'a jira k'a fɔ olu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ walasa Nicolas Sarkozy a tɔgɔ bɛ fɛn o fana i ka dɔn k'a fɔ k'a tɔgɔ kɔni jɛya sabula a jirala k'a fɔ ko min ye san 3 bɔɲɔgɔnko san 1 kaso a b'o kɛ fo ka taa bila a bɛ musaka dɔ fana sara an b'a jira o la k'a fɔ Nicolas Sarkozy bi nin waati in na a tɔgɔ kɔni tiɲɛnen bɛ fɛn caman de kɔ nin waati in na farafinna jamana caman de kɔnɔ fo ka taa bila a faso yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Faransi jamana ye nka an bɛ don min na fɔ bi in na farafinna jamana den caman de bɛ yen minnu bɛ ka jira k'a fɔ ko tabarikala nka Nicolas Sarkozy maaw hakili b'a la min na tuma min na ko Faransi kiiritigɛlamɔgɔw kun wulila nɔfɛ o nana tila tuguni ka ko in bila ka jigin nka o kun ye farafinna den caman jigi tigɛ nka nin waati in na kiiri kɔni wuli bɛ a nɔfɛ nin waati in na ka jira k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy ani kiiri kɔni ka kan bi bamanankan kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o de ye Ukraine ani Russie an b'a jira aw la k'a fɔ kɛlɛ kɔni bɛ ka gan nin waati in na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛɛ la ta min ye k'a fɔ dɛmɛ kɔni tɛ ka kɔtigɛ abada Ukraine na ka ɲɛsin walasa ka se ka Russie kɔni kɛlɛ an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na min ye Volodymyr Zelensky ye tuma min na bɔlen Allemagne a y'a kunda Faransi jamana kan a bɔra Faransi jamana kɔnɔna na a taara Londres nin waati in na Londres jamana maa ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Zelensky ma ni ale ye Ukraine jamanakuntigi ye walasa a ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka Russie jamanakuntigi n'o ye Vladimir Putin ye ka se ka a kanga ani a faso cɛ nka nin waati in na halisa kɛlɛ kɔni bɛ ka gan nin waati in na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye Ukraine ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka sebaya sɔrɔ yɔrɔ caman na minnu na i ka dɔn k'a fɔ Russie jamana maa ɲɛmɔgɔ tun bɛ ka minnu minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Russie sɔrɔsiw o tun bɛ ka dugu minnu minɛ ko min ye i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni sera ka tɛgɛ kun kan olu kɔni sera ka tɛgɛ kɔni da o ka yɔrɔ dɔ kɔn kan nka nin waati in na nka Russie kɔni i ka dɔn k'a fɔ gosili kɔni o kɔni tɛ k'o tigɛ o kɔ tigɛ nin waati in na Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na walasa min ye i ka dɔn k'a fɔ u ka dugukolo ka t'u bolo sabula min ye Putin ye ale y'a jira k'a fɔ ko Ukraine jamana olu mako ta de dugukolo in ye wa abada o kun tɛna nin to maa si bolo wa fana ko kɛlɛ kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ olu kun tɛna segin kɔfɛ abada